Assalamu alaikum duguli fan bɛɛ lajɛlen ko basi tɛ mɔgɔ si la donc ni y'aw ka duguli kara mankan ye kuma ni kungurunin an ye duguli bazin kuranin dayɛlɛ ka da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan boutique tɛ yɔrɔ compliqué a bɛ suguba kɔnɔ toujours mais cette fois-ci an bɛ gidɔrɔnda la immeuble Maju Saint-Bara min ɲɛsinnen don terrain gare ma n'i tɛ terrain gare yɔrɔ dɔn a fɔ ko Lafiyabugu place n'i tɛ Lafiyabugu place yɔrɔ dɔn dɔrɔn a fɔ ko Maju ka immeuble kura bɛ min ɲininkali kɛ sugu la bɛɛ lajɛlen b'a yɔrɔ dɔn. Sanika fade unjuguya isebadu yerama Sanika nyogono unjuguya isebadu barama Dugu wili kala nanani dugu wili basenye mamuntola Dugu wili mamuntola Dugu be wili la Abu siga mamuntola Jamana be wili la Mali ya unsala Ivari ya unsala Burkina be upatana Gine ya unsaloma Diya be kontana Donc an bɛ yan nɔ fini kalalenw b'an fɛ yan i n'a fɔ aw yɛrɛ ye video la cogo min na kalanbaliw fana bɛ yan nɔ ne ka SRR mɔgɔ denbaya cayara cogo cogo kara wele dɔrɔn atelier b'an bolo tailleur ka ca kɔnɔna na donc a dannen don a ye bɔ duguliw ala na sanni kɛ ne b'a dɔn a da tɛ to aw la cogo si den ɲumanninw de bɛ kɛ duguliw ou bien aw ma ko ya